Manyare chani muso demsani makoroba Renouveau FM kanumbaga malikono malikoka au bela jele au ni nyakuma lehera ala kadi ankelgelna bela jele ma alibi kadeli mazara manife jamanai ala ka basgi jamana marabaga ka akli nyuman duma ka jamana ta fanga ka duma danaya min na dara jamana marabaga ka don temenuna kadeli masara manife u kana bo danaya injigi ko munu gardiga dona malila sanga kono nube ka jamana mara kuku aklito laidi kauna uku aklito laidu kauna laidu kan munu tara faso dewnye uku haklito laidu kauna laidu kan munu nuyu kali anga sariyan sumbain ku bolo korota ke kali ola kuku aklito la de ambela jele dondo la dominte bi chado ambebe wole kan la wuli ka anyinika iye minke ma klinka keta ikadala bi ambe joro ini de kelela me dairo joro madala ka foko mami ni ala e joro indima ko na tigila mo na bi miri ko sini ne de beta nyininka ni ma fen o fen be nunu be ne kamara kono ne kan ka mun de fo mbeta mun fo ala utala nyana sini ala e nanfulen dinama ala e togo dinama ala e fanga dinama nkan ka mun de ke nanfulen kana kemma kala kololoy nkan ka mun de ke fanga mi ni ala ya don garjiga la akana tekemma kololoy anga nyere nyininka ni nyininka lula kelenkelen kabla ankungolo la dondo la amina tani bela jele jabi brigo ka woni sokoma sirakoro ka bela jele fu makono ani goro gumango dugutan fla kita komeni bisa bani saba kita ka woni sokoma ambe karta ka fu kateme kita fe Monsieur le nouveau gouverneur de la région de Kita a Tlobana Sanga Inkono Ambafu ka Ankolongolon ka se Fladugu ka okufu Fladugu dugu bi woro anifla ka au bela jelenfu Nine gongo Fladugu ndabe se ape kafuma Nyema ba Inspecteur général de police Mamadou Zoumana Sidibe ape kafu nyema bado kasaro kafo Fladugu bela jelen tokola Nema FM animateurs fra technicien kan ana kanumbuga bela jelen kasaro ka au bela jelen fo anga chekroba bela menina samuni jegte chekroba aya jenero fin anka seko ani denko o keneka no ye donso kanyena jawi alibi ambe do ke ko ala ka bulukrosi je ankoro ka bo Fladugu ka se dio ka dio ka fo dio ane kati kilometre tan duru ka anjo douane na kati an kanumba ube commandant Fodé Koné amba fo brigade commerciale la amen dubo be ana jenyo ka oni soma ka bo kati douane na kadon mena jo kati kan Sunjata Keita ka garde bla ka Malik Galo Masri Tabaw ku foko wali mando kenen kono garde abe ka sababu ke ni sira kati kan jo kan Sunjata dala kan bleblen kala je ne be chebaw de ye jamanai akanu me mununa me chebaw de ye cheba munu sona ku ni di fasoima mbe cheba udiye cheba munu jana
u mansaw kɔ ka jan u furumusow kɔ ka jan u denw kɔ ka jan diɲɛ in yɛrɛ diya yɛrɛ fɛnɛ kɔ k'u ni di faso ma Mali Golo Masiri Tabaw ne kan bɛ aw de ma aw ni sɔgɔma Surasiw ne bɛ aw fo gendarmew k'aw fo policiers k'aw fo garde nationale k'aw fo ni ne ko n ko Surasi a caman ba kɔnɔ dɛ armée de l'air ba kɔnɔ armée de terre ba kɔnɔ génie ba kɔnɔ donc nana ko génie a jumɛn nin bɛɛ lajɛlen bɔra armée de terre la ni ko Surasiw Mali kɔnɔ ka ban a bɛ nin bɛɛ lajɛlen ko fɔ cɛbaw n b'aw fo doyen k'u fo kati Mali kurukara eaux et forêts ma ɲina aw kɔ protection civile nu u ko olu ma ko sapeur pompier cɛbaw tasuma cɛw ko bilen cɛw n bɛ aw fo sabula n jɔlen bɛ kan Sunjata da la miiri bɛ nin maa kelen kelen n'a bɛɛ lajɛlen na ninnu de sɔnna k'u ni di faso in ma cɛba ninnu bɛ yen an tɛ ɲinɛ o kɔ minnu bɛ yen sanga in kɔnɔ an balakaw n'an faw la k'a fɔ k'u bɛ ka dugawu kɛ ka ɲɛsin an ka Golo Masiri Tabaw ma minnu bɛ yen sanga in kɔnɔ su fara tile kan olu bɛ yen cɛncɛn kan su fara tile kan olu bɛ yen sinɔgɔ t'u ye dali t'u ye u ko k'u bɛ faso in lakana ni mugu b'u kɛrɛ la u bɛ ka don kuluwow la ni marifajugu dulonnen bɛ u kan na u bɛ ka boli cɛncɛn kan minɔgɔ kɔnɔ ani kɔngɔ kɔnɔ ko ka jamana lakana k'olu ye jamana k'u y'u ni di jamana in ma ne ba ni faw a ye dɔ fara dɔw in kan a ye dɔ fara sarakati ninnu kan sabula an bɛ janfa kɔnɔ janfa min an t'a bɔrɔ dɔn maa min sɔnna ka ni di faso ma ko janfa o ye k'ale bɛ taa ka taa faso bɔ bolo la ko janfa o ye k'ale bɛ taa ka faso lakana olu sara tɛ an bolo jamana marabagaw an bɛ transition kɔnɔ monsieur le président colonel Bandaw monsieur le vice-président colonel Assimi Goïta monsieur le premier ministre Mokhtar Wane an b'a ɲini aw fɛ aw se ye fɛn o fɛn ye dɔ kɛra a ye dɔ fara lakana tigilamɔgɔw u ka minɛnw u bɛ se ka jamana bɔ bolo la cogo min na a ye dɔ fara wulikajɔ kan lakana tigilamɔgɔw u bɛ se k'u yɛrɛ lakana cogo min na ka jamana lakana jamana in ka bɔ bolo la jamana sɛgɛnna kati ne teriw bɛ yen u bɛ ka lamɛn sanga in kɔnɔ n b'u fo commandant Christophe Dambélé kati an b'a fo ka waleɲuman kɛnɛ in kɔnɔ kati lieutenant Soba Jara a bɛ lamɛnni na lieutenant Cheick Sibi an b'a fo adjudant Fuseni n ka cɛkɔrɔba yɛrɛ fana bɛ yen a n'a ka denbaya adjudant chef à la retraite Mayan Samake a n'a ka denbaya kurukara k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman kɛnɛ in kɔnɔ o kati kelen in na DCS ala capitaine Abdurahmane So a n'a jɛɲɔgɔn k'u fo Bintu donw tɛmɛna a kun ka kalan Bintu donw tɛmɛna jamana in kun bɛ janfa kɔnɔ jamana marabagaw donna janfa la jamana ma an ka Surasi 152 olu sɛdennin kantigɛra ko minɛn t'u bolo olu sɔnna ka t'u ni di faso ma minɔgɔ la u sɔnna ka t'u ni di faso ma ko lakana mina olu kunu bɛ taa faso kanu kama ani baara in yɛrɛ kanu kama ani layidukan min n'u y'a ta jamana in ye u ka hɔrɔnya n'u ka danbe kama a tɛ fɔ olu ma ka aw fa ma sɔn ka taa aw fa kun ye lakana tigilamɔgɔ dɔ ye a bilara ka taa k'a ka taa jamana bɔ bolo la k'i fa ma sɔn ka taa walima i fa bolola ko o tɛ fɔ olu ma o tɛ fɔ o kɔw ma k'olu ye danbetigiw ye ni Surasiw sara ni maɲuman ko in janfa min n'a bɛ ni jamana marabagaw yɛrɛ donna a janfa la maaw sɔrɔla kibaruya bɔlen ka bɛn kati ko maa 100 Surasilaka ani maa 52 k'olu de sɛdennin kantigɛla Agel Hog tiɲɛ ka fɔ sa kɛra o sera wagati min na kibaruyaw nana bi casernɛw kɔnɔ kibaruyaw nana bi kanw kɔnɔ kibaruyaw nana bi du kɔnɔnaw la an balaka caman kɛra firiyatɔ ye denmisɛnninw caman kɛra faritalen
ɔ sɔrɔsi kulu wulila k'i ɲɛsi kuluba ma an balakaw wulila k'i ɲɛsi kuluba ma ko min bɛ a ka ɲɛfɔ mun de kɛra ko ka minɛn ɲini ka di lakana tigilamɔgɔw ma Amadu Aya Sanogo n'a ka jama u ka laɲini kɛra nin ye n y'a mɛn don min ko ja ko minɛn de tɛ an ka sɔrɔsiw bolo n y'a mɛn don min ko ja ko minɔgɔ ni kɔnkɔ de bɛ an ka sɔrɔsiw la olu bɛ bila ka taa kɛlɛkɛyɔrɔw la jamana tɔgɔ la u bɛ taa ka taa jamana bɔ bolo la olu bɛ to maɲumako toli la n'olu nana ko ka minɛn ɲini ka di o minɛn kelen ɲini ka di ni dɔw ye fanga bila hali sini o minɛn ɲini an b'a fɔ minɛn ka ɲini ka di an ka lakana tigilamɔgɔw ma bandaw i tulo bɛ n na Assimi Goïta i tulo bɛ n na ko an ta fɛ bilen an ka sɔrɔsiw u ka to cogo la cogo min ni an kɛlen don ka musaka labila musaka min a hakɛ yɛrɛ dɔɔnin tɛ ko ka minɛn san ka di an ka lakana tigilamɔgɔw ma olu bɛ to ta Ala ye donko dɔ dan i b'a mɛn ko poste dɔ attaquera Ala ye donko dɔ dan i b'a mɛn ko kan dɔ attaquera Ala ye donko dɔ dan i b'a mɛn ko dugu dɔ jenina Ala ye donko dɔ dan i b'a mɛn ko ni pont kɛrila Ala ye donko dɔ dan i b'a mɛn ko bin kɛra ni tigilamɔgɔ ka nin yɔrɔ la mun de bɛ yen mun de kɛra tiɲɛ jumɛn dogolen bɛ k'a tɛ fɔ jamana in a sɛgɛnna ten sa ka bɔ Kati ka jigin ka se Bako Jikɔrɔni Capitaine Amadu Konare a n'a ka denbaya u bɛ lamɛn na an b'a fo Kabala adjudant chef à la retraite ya Dumbuya n'a ka denbaya k'a fo kɛnɛ in kɔnɔ cɛkɔrɔba hali bi Ala ka bana ka ban pewu an bɛ se Bako Jikɔrɔni para la belebele in kunu délégation belebele bɔra Bamako k'i kun da Segu kan général de corps d'armée son excellence Amadu Aya Sanogo Segukaw u ye wele bila a ma ko a kana k'u b'a fɛ k'u ɲa da kan Segukaw ye wele bila ma k'a kana k'u b'a fɛ ka dugawu don kɛ a ye Segukaw ye wele bila k'a kana ko sabula ko olu mako b'a la kunun tile bɛɛ lajɛlen ka taa se sufɛla ma délégation bɛ ka bɔ Bamako k'i kun da Segu kan ɲɛnajɛw daminɛna suro tile kurukara a bɛ kɛ ɲɛnajɛ la fo ka taa an se final belebele bin n'a labɛnnen bɛ Amadu Aya tɔgɔ la Segu an ye kibaruyaw sɔrɔ jama min bɔra Segu n'a dafɛdugu la jama minnu bɔra Bamako kɔnɔ ani Kati kɔnɔ k'i kun da Segu kan a jama barika a bonyana an bɛ dugawu kɛ sa ko Ala ka jama in sigicogo a n'a wulicogo bɛɛ lajɛlen maa o maa y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka se kɛnɛ in kan min ma u tatɔla sɔrɔ ko Ala kana foyi kɛ u sigitɔla la bɛɛ ɲuman ka don i ka denbaya la an ka dugawu n'an ka laɲini filɛ jamana ko don suro 22h wagati u ye n wele ka dantulo kan ko jama bɛ Segu a ka barika bonyana hôtel fɛn o fɛn bɛ yen a bɛɛ fara i b'a fɔ o dakɔnɔɲi Segukaw kan ka bisimilali kɛ yɔrɔ yɔrɔ la du fɛn fɛn bɛ yen ni maa ka kan ka maa bisimila ko a bɛɛ lajɛlen fara i b'a fɔ ko dakɔnɔɲi Ala ka tiɲɛ dɛmɛ club de soutien au général de corps d'armée Amadu Aya Sanogo ka aw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan hali bi Ala ka tiɲɛ Ala ka a dɛmɛ Madame Kulubali Bintu Napo ka yira lamɛnjɛrɛ jɛkulu la sanga in kɔnɔ ale de tɛgɛ bɛ nɛgɛ la ne tɔgɔ Sori Ibrahima Diallo émission in faso kun ka ɲi fasodenw ka kuma di aw ma ka aw hakilila jigin kibaruya minnu bɛ jamana kɔnɔ ka tila an ka ɲɔgɔn bilasira bonya ani karama kɔnɔ kɛnɛ in a sigikun filɛ ni an jiginna ka bɔ yan nɛgɛ kaɲa 9 ni Ala tala sɔnna ma an b'an kun da Segu kan kunnafoni tɔ a kuru kara i ka fanya ba la an ba bɛɛ lajɛlen sasa a ja n'a a sɛbɛnli ta a ɲɛfɔli ta ka na ka filifiyɛnw fɛ faamuyali ka sɔrɔ min bɛ ka kɛ min kɛra ani Segukaw ye wulikajɔ min kɛ ka ɲɛsin Amadu Aya Sanogo a n'a ka jama ma ni Ala tala sɔnna ma nɛgɛ kaɲa 9 an b'an kun da Segu kan ni an sera yen n'an sira an bɛ soli ka don Bamako kɔnɔ diɲɛnatigɛ an y'o de fɔ n ko sori terikɔrɔ tɛ sori la
nin tuguni ko n'a ka di ye a kɛ n'a man di ye a kɛ teri kɔrɔ tɛ ne la kanu ye kelen pe de ye kanu tɛ fila ye kelen pe n b'a fɛ aw ko yɔrɔ dɔrɔn de faamu an ka don an ka kibaruyaw la san 1991 marisi kalo tile 26 Bamakɔ kɔnɔ Mali kɔnɔ wulikajɔ a kɛra ko an bɛ wagati min na sisan ko n'o ye dictature ye Musa Tarawele san 1968 ko a ye fa k'a Taraki Modibo Keyita la k'a ta o wagati la ka na bila marisi kalo tile 26 san 1991 a ye san 23 kɛ ka jamana in mara ko a marala degun min kɔnɔ ko a marala yɛrɛsagokan min kɔnɔ a magarala ka sababu kɛ min ka da ye wagati min na min ka da ka parti ye wagati min na ko o de bɛ kɛ jamana in kɔnɔ a kelen san 23 a bɛ ko kɛ ka jamana in mara démocratie a fiɲɛ surula farafinna kɔnɔ Musa Tarawele ko an ma se ni démocratie ye ko d'ailleurs ko Faransi k'a dɔn k'a fɔ ko démocratie bɛ an fɛ yan ko mana kɛ cogo cogo an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an ka bulonbaw de la an bɛ du kunkanko kuma an b'a fɔ bulon kɔnɔ jamana kunkanko kuma an b'a fɔ an ka bulon kɔnɔ ko démocratie tɛ tɛmɛ o kan ko o bɛ an fɛ yan o ko Musa Tarawele ma an mako to démocratie la dɛ an mako bɛ démocratie la démocratie min jamana min kɔnɔ ni parti politique caman bɛ ye jamana in kɔnɔ o ye démocratie fɔlɔ ye an b'a fɛ min ka kɛ an mako bɛ démocratie la jamana min kɔnɔ an ka régime an b'a fɛ kɛtaw la bunadamadenw mun ka di u da ye ka a fɔ fanga ma ala ye fanga marali di jamana maga min ma walima parti min ma i kelen kana jamana mara i ka hakilina la maaw to yen u k'u ka sagona fɔ maaw to yen u k'u hakili fɔ maaw to yen u ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye ni fanga ka kan ka ɲini a ye fu siri o wagati olu fana la k'o bɛɛ lajɛlen mɔntɔ k'o kɛ sariya sɛbɛn an ko an bɛ démocratie de san 1991 démocratie o nana cɔnko jamana in kɔnɔ ko n'an ko démocratie k'an ka sɔn ko fanga ka dafara ka bɔ ɲɔgɔn na o ye jumɛn ni jumɛn ye maa minnu bɛ yen n'olu ye fanga sɔrɔ ni fanga bɛ olu bolo olu ka kɛ u dama fanga ye maa minnu bɛ yen n'olu fana bɛ suganti fasodenw fɛ k'olu bila yɔrɔ la yɔrɔ min n'u bɛ jamana marabagaw olu ka kɛtaw kɔlɔsi yɔrɔ min ni sariya minnu kan ka ta jamana kɔnɔ n'olu b'u da don o la ka o sariya ta jamana kɔnɔdenw ka laɲini ni jamana kɔnɔdenw tɔgɔ la ko o fana ka kɛ ka fara jamana marabagaw dafɛ fanga filanan ye fanga sabanan ni an b'o fɛ démocratie kɔnɔ n'o tɛ ka kɛ n'an b'a fɛ o ka kɛ o ye jumɛn ye ko ka fangaw danfara k'u bɔ ɲɔgɔn na maa si kana don maa ta kɔnɔ principe de la séparation du pouvoir o b'a yira k'a fɔ e min bɛ yen ni fanga b'i bolo ni e y'a lawalebaga tigi ye maaw bɛ yen minnu bɛ yen n'olu bɛ ka baara bɛnnen bɛ sariya timɛli ma e ni olu man kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ foyi la olu bɛ ka sariya latilen fasodenw ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛ hali e min yɛrɛ ni fanga b'i bolo ni filila n'i ye janfa kɛ olu de kan k'i wele kiri bundakun kan e n'olu man kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ si la ko fanga nani na ko o ka di kunnafonidilaw fana ma le pouvoir de la presse san 1991 bɛnkan sɛbɛn minnu ni an sɔnna o ma démocratie kɔnɔ ko o waleya jamana in kɔnɔ o bɛnkanw filɛ nin ye an bɛ san 30 o kɔnɔna la fasodenw ka daminɛ 92 ma Alpha Umar nana a ye san 10 kɛ jamana in kɔnɔ a taara a bɛ taa wagati min na kalafili labɛnna Amadu Tumani Ture nana a ye san 10 kɛ jamana in kɔnɔ a taara cogo min an b'a dɔn ale taara Amadu Aya nana a ma tɛmɛ kalo 8 kan min kɛra ale la a kɛra an ɲɛna an y'a seere ye min kɛra fanga dira jɔnkuna ma a ma tɛmɛ san 1 ni kalo 4 kan kalafili labɛnna Ibrahim Boubacar Keita a nana
a ye san 7 kɛ ka jamana in mara a taara cogo min aw b'a kalama ne b'a kalama fanga tarakira ka bɔ ale la sabula ale tun kan ka san 10 kɛ sɔrɔsiw nana ka fanga minɛ ka bɔ Ibrahim Boubacar Keita bolo ka na transition sigi an bɛ kalo 8 na sanga in kɔnɔ walima kalo 6 o baara bɛ ka kɛ an 30 an bɛ démocratie kɔnɔ jama fanga n'a ye min fɔ jamana tagabolo la a ye min fɔ démocratie yɛrɛ kan a ye min fɔ jamana maracogo la n bɛna kuma di aw ma sɔgɔmada in na n balimaw an ka ɲɔgɔn bilasira an ka san 30 démocratie jamana bɛ cogo di jamana kɔnɔdenw bɛ cogo di jamana marabagaw bɛ cogo di ne ko démocratie fanga ye min fɔ jamana in a marabagaw ni fasodenw an sɔnna an ka don o kɛwale ko kuma fɔlɔ ye baro bɛna sigi min kan an bɛ au conseil islamique du Mali a Seyid Cheikh Sherif Ousmane Maran Aidara Yabani a n'a ka jama marisikalo tile 11 fɛɛrɛw sigira safurulaye marisikalo tile 14 fɛɛrɛw sigira sen kan au conseil islamique fɛ ka yira k'a fɔ olu fana jamana ka basigi la jamana ka kelenya la jamana ka ɲɛta la ɔ bonya ani karama kɔnɔ place bɛ u la jɔyɔrɔ bɛ u la u wulila ka se farabugu minnu bɛ yen ni dɔw ko jadisiw don minnu bɛ yen ni dɔw ko terrorisiw don n'u kɛlen bɛ ka farabugu tigɛ ka bɔ Mali fantɔw la kalo 6 kɔnɔ dugu jenina kalo 6 kɔnɔ bunadamaden ni bɔrɔntora kalo 6 kɔnɔ sumanw olu kɔni burujara kalo 6 kɔnɔ dɔw denw u n'u musow dɔw n'u cɛw olu ɲa tɛ ka da ɲɔgɔn kan conseil islamique le haut conseil islamique du Mali a Seyid Cheikh Ousmane Maran Aidara n'a ka jama o wulila marisikalo tile 14 ka taa farabugu ka taa maa minnu ka kumaɲɔgɔnya kɛ u ye sɔn kira ma ko jamana nin mana kɛ cogo o cogo sigi ka fɔ o de an ka ko bɛɛ lajɛlen solution ye au conseil islamique ka wuli ka jɔ o sababu la délégation belebele bɔra Bamakɔ maaw farala ɲɔgɔn kan au conseil islamique tɔgɔ la k'i kun da farabugu kan ka taa maa minnu bɛ ni a fɔra olu ma ko jadisiw don ka taa kuma ni u ye ɲaji caman bɔra nin don kimi kun bɛ maaw dusukun kɔnɔ a don ko farabugu degun min kun bɛ farabugukaw kan ka taa se Dogofiri ma au conseil islamique ka wuli ka jɔ nin kɛra belebele ye ka degun in ka caman bɔ a la sigikafɔ t'a la baara jadisiw bɔra i ka fɔya b'a la ka an ka délégation ninnu kunbɛn k'u sɛnsɛn ka don farabugu kɔnɔ fo tan bandaw bɛ kuma kelen f'i ye Amadu Kufa bɛ yen bandaw bɛ kuma kelen f'i ye Yadi Agali bɛ yen maliyɛnw de don sigikafɔ ɲini ni ninnu ye anw de don a bɛ an de kun kan a bɛ ka a kɛ an de la wagati sera an ka sigi ka fɔ maa minnu bɛ yen n'u ko k'u ka yeta jamana maracogo la ko olu ma jan ni fɛn dɔw ye an ka sigi ka fɔ o de y'a solution ye ɔ wulikajɔ bɛ sen na wagati min na ko camion dɔ bɛ o fana falen mugujugu la o minɛna donsow fɛ donso ninnu o mugujugu o camion falen o mugujugu la kɛlɛkɛ marifaw b'a la minnu bɛ carton kɔnɔ mun ka bon hakili ma maa b'i yɛrɛ ɲininka ko nin mugujugu in n'a bɛ camion in kɔnɔ a bɔra Bamakɔ ka taa i ka fanga bɔ la fo Dogofiri cɛci ka se farabugu niveau la pourtant a tɛmɛna postiw de la ko chauffeur min yɛrɛ minɛna chauffeur ye papier yira papier min b'ale yamaruya ka nin camion boli k'a mana se yɔrɔ o yɔrɔ ni poste de sécurité bɛ yen lakana tigilamɔgɔw bɛ yen papier in de bɛ yira ale bɛ tɛmɛ o ye camion in kɔnɔla f'u ye u taara 25 litres a falen essence ni gasoil la o min sɔrɔ camion in kɔnɔ a ka bon hakili ma marifa min tun b'a kɔnɔ arme lourde minnu tun b'a kɔnɔ n'u bɛ carton kɔnɔ ala ma dafara fɔlɔ donso y'u tɛgɛ da nin camion in kan a bɔra yɔrɔ jumɛn? Lakana tigilamɔgɔw bɛ mun na?
an ta ye hakilijigin ye bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la an ka jamana in bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ au conseil islamique du Mali aw ka wulikajɔ an b'a aw fo aw y'a kɛ aw yɛrɛ de ye aw y'a kɛ jamana ye aw na ka kan a kɛli ka kan au conseil islamique an b'a aw dɔnni ni kɛwalew de o b'a yira k'a fɔ ko diinɛ ɲɛmaaw fɛnɛ u jɔyɔrɔ ka bon jamana ka basigi la kosɛbɛ mais n'u ko k'u bɛ jamana in fɛnɛ kalaya an ka da la k'a fɔ ko jɔyɔrɔ b'u la k'u b'a kalaya dɛ fasoko don bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la ɔ farabugu alhamdulilayi bi min ye bi ye k'a bɔra bolo la au conseil islamique ka wulikajɔ sababu la kɛnɛ in kɔnɔ Musa Bubakar Ba an b'a fo sabula délégation min sera farabugu a tun b'a cɛ ma ka taa se Mofa Sila ma a fana tun b'a cɛ ma ninnu bɛɛ au conseil islamique u ka wulikajɔw ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen journaliste minnu kun yera kɛnɛ kan minnu sɔnna k'a ye kɛnɛ in kan an b'u fo ka sababu kɛ u y'a dabɔ jamana ko de kama o la ka kun cɛ o ye min ye fɛn min ye an ka transporteur ye ɔ Aidara dɔn wa ɔ Mofa Aidara wala a tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔ ɔ transporteur fana wulila nin wagati nin na k'a fɔ ko musaka min bɛ ka sara k'u ka musaka min sara péages la ɔ ni mobiliw bɛ tɛmɛ u bɛ musaka min sara ɔ ni mobiliw bɛ peser musaka min bɛ sara ɔ ko gouvernement ye musaka min ta ka da u kun ko tiɲɛ tɔgɔ Mahamadu ko u tɛ se a kɔrɔ sigikafɔ an b'o de fɔ a mana tari an ni ɲɔgɔn cɛ cogo o cogo o de bɛ laban o de ye tiɲɛ ye ɔ tile saba baara kun o kun mana bila tile kelen an bɛ o kɛ wagati min na jamana paralysera ka se cogo min na a yirala k'a fɔ tiɲɛ tɔgɔ Mahamadu an ka gɛlɛya solution fila t'a la an ka sigi ka a kuma solution bɛ se ka sɔrɔ o de kɔnɔ o de taara baara tare transporteurs ka taa se gouvernement ma ministère des transports et infrastructures u bɛnkan dɔw sɔrɔla o kɛra sababu ye ka tile saba grève in ka bɔ a ma ka kuma in kun cɛ o ye min ye an b'a ɲini an ka jamana marabagaw fɛ layidukan fɛn o fɛn a kɛra transporteurs ka layidukan ni bɛnkan minnu sɔrɔla aw ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra syndicat jɛkuluw ka bɛnkanw ye a y'aw jija aw ka bɛnkan ninnu timɛ n'a fɔra ko marabaga bɛ jamana la n'a fɔra ko nin ye an ka jamana ɲɛmaaw ye an ni olu de bɛ sigi ka kuma layidukanw bɛ ta bolow bɛ bila gafew la o layidukan tɛ timɛ o gafe kɔnɔ kuma bolonɔ o tɛ timɛ jamana kɔnɔden a bɛ buruja bɔ danaya bɔ i ni ka jamana marabagaw ni ɲɔgɔn cɛ an ka gɛlɛya bɛɛ lajɛlen filɛ monsieur le président de la transition monsieur le vice-président monsieur le premier ministre Mokhtar Wane a y'aw jija layidukan minnu n'aw b'a ta a y'aw jija bolonɔ minnu n'aw b'a bila aw ni syndicat jɛkuluw aw ni association ni ɲɔgɔn cɛ jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkanw kɔnɔ bɛnkan ninnu ka bɔ a sira fɛ a ka ca Ala fɛ ni a y'aw bolonɔ bila bɛnkan fɛn kan kɔrɔ k'a bɔra a sira fɛ danaya bɛ da aw kan baara bɛ nɔgɔya jamana bɛ taa ɲɛfɛ laɲini bɛ sabati lamɛnnikɛla jɛkulu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan dakura damadɔ min ni n y'a kɛ bilasiralikan ye ka kuma di aw ma bonya ani karama kɔnɔ n b'a ɲini aw fɛ an ka bilasirali kɛ bonya ani karama kɔnɔ nɛgɛjuru sira an b'a labila aw bolokɔrɔ minnu bɛ Mali kɔnɔ yan a y'aw jija an ka jamana marabagaw bilasira k'a kɛ fasoko ye ka mɔgɔko bɔ a la mais min fɛnɛ tiɲɛ min bɛ yen n'o fɛnɛ tɛ ɲɛfɔli kɔ o fɛnɛ ka fɔ dɛ 20 80 08 08 émission faso kunkan fasodenw kuma dira aw ma bonya ni karama kɔnɔ magɛlɛ bɛ da la Bintu da yɛlɛ ka don an sɔgɔma an ba denbaya bɛ di an ba hakɛ to i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min Burama i fo fana Falajɛkaw bisimila i bɛ faso kunkan kɛnɛ kɔnɔ kuma b'i bolo sori ne ka kuma bɛ yɔrɔ min n tɛ mɔgɔ contre la dɛ mais Mali bɛ yɔrɔ min est ce que nin ye ka taa kuku da surasi dɔ tɔgɔ la wa o ye kuma wɛrɛ ye
an ka jamana bɛ lahalaya min na bi an kan ka ko wɛrɛ de ɲɛɲini mɛ ka taa kubu da surasiw tɔgɔ la. n ko o kuma wɛrɛ. awɔ bɛɛ ni hakilina tɛ wa. bisimila. ne ti mɔgɔ kɔnturu la o hali an y'a ye Gawo dɔ fana taala ye n'o ye Asimi Goyita ye ko ka kubu dɔ da o tɔgɔ la. Mali bɛ yɔrɔ min bi sɔrɔ an mago tɛ nin ko ninnu na koyi. Fofana. Naamu. I kɔni dalen b'a la bunadamadenw dusu mana bɔ cogo cogo. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn kelen pe min na. Ni an bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn ka dusukun kɛ kelen ye. O ye balontan ye Mali kɔnɔ yan. Ko ta bala ne man da la k'a fɔ ko kan ka kɛ basi ye dɛ. N m'a fɔ basi don, n bɛna yɔrɔ dɔ de f'i ye bi. Bisimila. Mali bɛ yɔrɔ min na bi an dusukun kami-kaminen de don. Fofana. Naamu. Ne b'i hakili lajigin. Ne ko i ma an ye san 30 sɔrɔ démocratie la. Kelen. Fɛn min ye farabugu ye Ala ye an dɛmɛ a donna an garijɛgɛ la. Grève min kɛra transporteurs fɛ. Ne ko n ko an ka baro kɛ nin thème 3 de kan. Donc fɛn bɔlɔnko in t'a la quoi. Non, e bɛ ka émission lamɛn o, ne ye thème 3 de d'i ma. Ne ye nin fana lamɛn o. To o kɔnɔ ne ma fɔ n ko ka kuma ballonko kan. A faamuna bon n y'o bila. Voilà. Sori. Bisimila. Min ye farabuguko ye. An y'a kibaruya lamɛn. Mais n'a sɔrɔ bɛn kɛla jɛlenya kan. Vraiment alhamdulillah rabbil alamina. Mais e ye kuma min fɔ i ka kuma kɔfɛ n'o ye camion ye a chargelen. O bɛ mɔgɔ siran dɛ. Bisimila. N'a sɔrɔ u bɛnna jɛlenya kan. Ala k'o sinsin. Tiɲɛ. Mais ka bɛn k'a sɔrɔ dɔ t'a ko ko ka bɛn mais a tɛ dɔ dusukun na. An bɛ Ala deli Ala kana k'o ye. Bisimila. Bon n'o ye 26 mars ta ye. Vraiment démocratie a nana a jala jamanaden bɛɛ mais an ka démocratie a kɛla contraire de ye. An ka démocratie nana ka na c'est-à-dire dɔw k'u yɛrɛ sago kɛ jamana la fɛn tɛ bɔ a la ka dɔw kɛ den kɛrɛfɛ ye. Mɔgɔ minnu n'olu bɛ jamana marali la olu ta ye jamana hɛrɛ bɛɛ ye. Bon aw minnu ye jamanaden gansanw ye aw ka hakɛw ma sabati. Bon justice fana an b'a mɛn ko vérificateur taara dossier di président ma an t'a ye ko fɛn bɛ bɔ a la. An ye mɔgɔ kelen min ye ko o yɛrɛ bɛ ko dɔ kɛ o ye Maliki Kulubali de ye. O y'o senkɔrɔma kɛ. Démocratie dun tɛ se ka sinsin fiyewu ni kiiritigɛlaw n'u ka kiiri tigɛ a ɲɛ ma. An kɔni démocratie an ma foyi y'a kɔnɔ ni jigilatigɛ tɛ. An bɛ min f'u ye n'u bɛ se ka segin u kɔ u ka segin u kɔ n'o tɛ an ka démocratie in kɔni jigilatigɛ don. Hali n'a sɔrɔ ko kuma da dila mɔgɔw ma o ye tiɲɛ kɛ mais kuma dɔrɔn t'a ɲɛnabɔ koyi. F'i ka kɛwale fara kuma kan. Ala ka tile hɛrɛ. Amina rabi inshallah. Fofana. Bɛɛ n'i ka tiɲɛ ka fɔ faso ka jɔ. An ye san 30 sɔrɔ démocratie fanga an cogolen b'a kɔnɔ aw ka yeta ye jumɛn ye? Dɔ bɛ da la wa dayɛlɛ Bintu. Allo. An sɔgɔma. An sɔgɔma. Hakɛto i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ yɔrɔ jumɛn? Dawuda Tarawele ka bɔ Dawudabugu. Dawuda Tarawele Dawudabugukaw dun? Baasi t'u la. I bɛ faso kunkan kɛnɛ kɔnɔ kuma b'i bolo Dawuda. N ka foli b'i ye. A diyara n ye. Ka n ka cɛkɔrɔba fo n'o ye Bugula ye. Bugula tulo bɛ i ka folikan na. Ka Haut Conseil fo u ka libération na. U tulo bɛ i ka folikan na. Mais ne bɛ min fɔ. Ani min jɔyɔrɔ bɛ ne la. Est-ce que yɔrɔ bɛ se ka libérer. Mais n'a libéré la comme ça. Ko wagati dɔ de dira n'o ye trêve ye. Jamana est-ce que ni État ma taa force déployer ka kanw sigi pour que ka mɔgɔw sécuriser. Est-ce que balo jeni ni fɛn minnu kɛra ni kɔngɔ nana jamana kɔnɔ denw minɛ est-ce que dɔw fana tɛna wuli k'a kɛ bandiya kɛwale ye wa? Parce que ne bolo
i ka fɔ o ye damu ye o ye tiɲɛ mais n'i y'a ye mɔgɔ dɔ bɛ wuli ka taa dugu dɔ daminɛ u bɛ ka arme ta ne b'a dɔn minnu ka baara o ye n'o ye armée régalienne ye olu de déployelen tɛ yen mais ne b'a ɲini jamana fɛ les trains que TRF bɛ ka kɛ u ka essayer u ka taa camps sigi u ka sɔrɔsiw sigi sɔrɔsiw ka mɔgɔw sécuriser parce que ni mɔgɔ ma sécuriser sariya de fana di yɛrɛ ma ni e ma lakana jamana fɛ e yɛrɛ kan k'i yɛrɛ lakana mais yɛrɛ lakana tun o laban ye nin bɛɛ ta nin dɔn o laban ye dɛmɛ wale ye caman b'o de kɛ ko bɛ ten na tant que jamana kɔnɔ ma taa force sigi jamana in fan bɛɛ fɛ anw bɛ mɛn kuma caman na anw bɛ mɛn négociation na mais a bɛ tasuma in faga a b'a da faga dɔɔnin mais a t'a ban pepewu u k'u basi o fɛ n'i ye armement ko dɔ fɔ n'i y'a ye armement min se ka dugu cɛci pour chauffeur kɛ papier dɔ yira papier ni jɔn de tɔgɔ la a bɔra département jumɛn na mɔgɔ kelen jumɛn de tɔgɔ b'a kan o de ka dɔn o ka fɔ maliyɛnw ye sanction min ka kan parce que Mali dɔn ni justice ma ka baara kɛ Mali tɛ taa fɔ ka diɲɛ wili parce que sanction de b'a to mɔgɔ dɔ bɛ siran ka ko dɔ kɛ parce que bi ne ye ko dɔ kɛ ne ni min ka kan an bɛɛ bɛnna min kan ni o dara ne kan o bɛ mɔgɔ wɛrɛ la dilan o bɛ ladon i ka première question kɔnɔ n'o ye démocratie ye o ye démocratie faamuyabala de ye Mali kɔnɔ yan parce que ni démocratie tun faamuna parce que on dit démocratie c'est le pouvoir du peuple maintenant aujourd'hui démocratie au Mali c'est le pouvoir d'un groupe il y a des partis politiques wartigi dɔw c'est pas comme ça démocratie anw ye ta ye fanga ye ko jamana kɔnɔdenw de b'a di ni o ye tiɲɛ anw ye sariya minnu sigi ko ni min ye sonyali kɛ ko ka nin ko la mun de la o tɛ appliqué mun de la u bɛ tila ka t'u sigi tuguni ka fɛn dɔw kɛ u bɛ mɔgɔ dama t'u sigi ka sariya dɔ ta ka taa jɛ dɔ ma cogo sugu dɔ la tant que sariya ma appliqué comme il le faut impunité tɛ se ka ban Mali kɔnɔ parce que mɔgɔw b'u ɲɛ ta ɲɔgɔn fɛ dɔ de kan ka kɛ ka misali di dɔ ma mais anw fɛ yan o tɛ kɛ quoi n'o ma kɛ dɔrɔn le Mali va rester comme ça parti politique fana y'u ka baara kɛ o ye mun ye ka na jamana kɔnɔdenw ladɔnniya u ka hakɛw la parce que n'an ka hakɛw dɔn a ka ca Ala fɛ fɛn caman bɛ yen o tɛ anw sɔrɔ kosɛbɛ u k'u cɛsiri o fɛ n ka foli belebeleba bɛ i yɛrɛ ye kosɛbɛ foli diyara n ye merci Traoré nin kun ye Dawuda Traoré ka weleli kɛ ka bɔ Dawudabugu commune 5nan na an ka foli bɛ an ka cɛkɔrɔba ye a bɛ lamɛnni na Cɛlɛ fɛn min ye Amadu Tunkara sanga in kɔnɔ an bɛ Cɛlɛka bɛɛ lajɛlen fo Amadu Tunkara tɔgɔ la Abilaka don ani sɔgɔma Vieux Sidibe ale yɛrɛ lo denbaya bɛ di basi foyi tɛ denbaya la sɔrɔ bisimila i bɛ faso kunkan kɛnɛ kɔnɔ kuma b'i bolo Vieux sori k'i fo ka radio lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo o bɛɛ lajɛlen tulo ye foli la kan na k'i fo i ka faso jɔ la a diyara n ye ka foli lase Bugula ma Bugula tulo bɛ foli kan na ani Dawuda Traoré ni an balimakɛ fɔlɔ min bɔra yen nɔ Burama Fofana Burama Fofana kosɛbɛ sori an bɛ au conseil mɔgɔw fo bɛɛ ni faso den ɲumanya sori bɛɛ n'i jɔyɔrɔ jamana ko kɔnɔ kosɛbɛ maa si kana jɔ i yɛrɛ la ka dɔɔnin dɔɔnin n'a farala ɲɔgɔn kan jamana bɛ wuli k'i jɔ kosɛbɛ sori mɛ bɛɛ fana k'a ka baara kɛ sori an ka tiɲɛ fɔ sori an y'a mɛn ko farabugukaw ko bɛnkan sɔrɔla a ni ɲɔgɔn cɛ a diyara an bɛɛ ye kosɛbɛ kosɛbɛ mais kuma dɔ de bɛ ŋunuŋunu na sori an bɛ Ala deli k'an bolo fila da Ala ye k'Ala deli yarabi Ala k'o kuma olu da ŋunuŋunu kama Ala kana kɛ tiɲɛ ye i t'an bilasira o ŋunuŋunukan ninnu na an ŋunuŋukan dɔ min ye sori ko bɛnkan sɔrɔla ko mais ko bɛnkan ninnu kɔnɔ ko an ka lakanabagaw k'o kɛ bɔ Farabugu ko olu kɛ bɔ sori o ŋunuŋunukan min filɛ n'o y'o tiɲɛ ni k'a fɔra ko bɛnkan sɔrɔ mɛ k'an ka lakanabagaw kɛ bɔ sori n'a ma kɛ tiɲɛ ye sori o ɲɛna mɛ n'a kɛra tiɲɛ ye sori n tɛ kuma ni mɔgɔ gɛrɛ ye dɛ ne de siribi ne k'a faamu aw bɛ bɛn kɛ an ka mɔgɔba dɔw bɛ taa s'aw ma aw bɛ jɛn ni bɛn ye ne ye aw sɔnna bɛn ma a ye mɔgɔ wolo de bonya ka tila ka jamana bonya kosɛbɛ ne
mɛ mun b'a to k'aw b'a fɔ k'an ka lakanabagaw kɛ bɔ yɔrɔ la lakanabaga dun b'a to yɔrɔ de la a bɛ ko jamana k'a nin yɔrɔ ye ne ko jamana kan ka dɔn jamana lakanabaga kan ka dɔn lakanabaga minnu ye so ye ne ko olu kɛ bɔ e yɛrɛ ka laɲini mun ye sisan e min ko ka kɛ bɔ e ka laɲini mun ye o tigi ka laɲini mun de ye ɲininkali gɛlɛn parce que ne bolo n'i ye bonya kɛ ka ban i ye Haut Conseil bonya i ye jamana bonya jamana bɛ fan de ta k'a di ninnu ma ka tila ka fɛn dɔ ta ko o yamaruya ye k'a fɔ ko n'o lakana ye olu de bɛ se ka i ka lakana boli olu de bɛ Mali ka mara boli Mali fan bɛɛ kan olu de yamaruya ninnu ni marifa kan anw ni olu bɛɛ lakana i ye farabugukaw i ye Bamakɔka ye o ninnu de kan k'an bɛɛ lakana an ɲɛ mana tigɛ la an ka mɔgɔw bɛ ka bali ka don yen nɔ an ka fanitigiw bɛ ka bali ka don yen n'a ko ninnu fana ni ko Mali fanitigiw kana don yan yɔrɔ la sori e ma farabugu b'a fɛ ka kɛ kidaliden de ye wa ala k'an kisi o ma vraiment sori ne t'o yɔrɔ faamu Haut Conseil kɔni a ka baara kɛ wa an tɛ sɛgɛn kɛlɛ fo sori walahi a ye ka baara kɛ mais nin yɔrɔ kɔni sori ala tɛ nin kuma kɛ ngurungurukan ye mais ne de kɛra tiɲɛ kɔni sori à mon avis n tɛ kuma dɔ wɛrɛ ne filakɛ ne t'a faamu bi n t'a faamuya sini wa n b'a dɔn n'a kɛra tiɲɛ ye Haut Conseil a ka baara kɛ dɛ mais u b'a yira ko ko dɔ bɛ kɔfɛ halisa n tun b'a fɛ ka kuma kun yɛrɛ de kan dɔrɔn sori n t'a fɛ ka dɔ wɛrɛ fɔ ala ka tile yɛrɛ d'an ma vraiment i ni ce i ka jamana jɔ la sori merci beaucoup Sidibe nin ye vieux Sidibe ale fɛnɛ fɛla filɛ sanga in kɔnɔ an bɛ Tikenja numéro 2 an b'a fɔ a n'a ka denbaya u bɛ lamɛnni na ka taa se Ibrahima Sanogo fo Gwana an b'a fɛnɛ fo a ye émission in kanu 20 80 08 08 Bintu dɔ bɛ da la wa dɔ bɔ radio Mankan na n tulo b'i la i ni sɔgɔma allo an sɔgɔma i bɛ dɔ bɔ radio in Mankan na walima i ka bɔ a da fɛ complètement an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ quoi awa ça va merci i jamu ni i tɔgɔ ni jamu ka wele kɛ ka bɔ min anba Cheikhna Amala Jakite Katikaw dun i bɛ n ka foli fɔ Modibo Kɔnɛ ye Kati foli diyara n ye mais o ye maliyɛnw denw nɛgɛn k'u di saya de ma yɔrɔ jumɛn na o démocratie ka na mais démocratie nali ni san tɛ mais ne t'a dɔn fantandenw bɛ démocratie nafa labɔ cogo min na quoi parce que a kɛra ko ye min tɛ jamana yɛrɛ taaɲɛ quoi kalanko b'o la lakalanko b'o la du gafa sabati yɔrɔ b'o la n'o fɛn saba dafara jamana fɛn fɛn na i bɛ k'i yɛrɛ ta ye mais n'o ma dilan fana an bɛ fɛn fɛn bɔ a bɛɛ ye nkalon ye ala ka hakilina ɲuman d'a ma amin rabi inshallah ayi Jalo an bɛ fo Katika bɛɛ lajɛlen fo sanga in kɔnɔ lamɛnjɛkulu émission ye faso kunkan ye fasodenw ka kuma di aw ma dakura damadɔ k'o ta kibaruya minnu kɛra semaine kɔnɔ n'o ye kunɲɔgɔn ye min fɔra faso ma min kɛra faso kan faso marabagaw fana ka hakilinata ka kuma di aw minnu bɛ yen n'aw bɛ ka kɔlɔsili ni lamɛnni kɛ ka jateminɛ kɛ baara min bɛ ka kɛ sanga in kɔnɔ ka faso jɔbagaw bilasira kɛnɛ in a sigikun filɛ Bintu ni dɔ bɛ da la dayɛlɛ an sɔgɔma i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min ne tɔgɔ Lasine Dunbiya Lasine Dunbiya ka bɔ Kati Katikaw don Lasine i Dunbiya anba ne bɛ fɛ ka kuma Amadu Aya ka fɛngɛ la bisimila Amadu Aya ka jumɛn i t'o yɔrɔ to yen o tɛ thème ye dɛ Lasi parce que n ye thème min ta o ye san 30 démocratie an y'o sɔrɔ a kɔnɔ fɛn min ye libération ye n'o ye Farabugu ye Farabugu kɔni a libéré la transporteurs fana u ka nisɔngoya barika bonyalen bɛ sanga in kɔnɔ jamana tagabolo la
ka kuma di aw ma an ka ɲɔgɔn bilasira ni thème 3 in kan. Ok. Bismillah. Voilà. Bon, alors, Maligo yɛrɛ han. Mali et ne yɛrɛ bolo Malien tɛ Mali ka jamana ɲɛtaa fɛ koyi. Parce que e yɛrɛ ka lajɛ sɔrɔ. Mɔgɔ si tɛ fɛ si ka kɛ ka ɲɛ. A ka di bɛɛ ye a ka fɔ k'ale de y'a kɛ. Politicien a ka di politicien ye a ka fɔ k'olu de y'a kɛ ka ɲɛ. A ka di minnu fana bɛ fanga la bi a ka di olu ka kɛ. Bon. Ni ko bɛ ten an bɛɛ tɛ fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ ka ɲɛ wa. Kosɛbɛ. Karisa bɛna nin kɛ a tɛ ɲɛ a bɛ ɲɛ mais n'an farala ɲɔgɔn kan. Hakili la a caman bɛ ɲɛ. Hali ni ɲɛta tɛ ka bɛn mais dɔw kɔni bɛ ɲɛ ka tɛmɛ dɔ kan. Mais bɛɛ b'i sigi bɛɛ b'i ta de fɔ an bɛɛ sɔgɔma ne filɛ ka kuma cogo min na radio la nin ni an bɛɛ y'a an bɛɛ b'a fɔ tan nin mais an si tɛ fɛ ka kɛwale kɛ. An bɛ fɛ a bɛɛ ka to ne de ma ne ka kɛ ne ka kɛ. O tɛ Maligo ye dɛ. Kosɛbɛ. Hali du ni du tora ta kɛ la. Bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ. Voilà, o kun bɛ ne hakilina ye ka fɔ Malien ye. An ka politique ko in an ka nin bɛɛ to yen. An ka fara ɲɔgɔn kan an ka jamana in dilan ɲɔgɔn fɛ. Banna. Kosɛbɛ. Ni bandaw y'a kɛ an bɛɛ de y'a kɛ ka ɲɛ. Ni mɔgɔ wɛrɛ fana nana n'o fana y'a kɛ an bɛɛ de y'a kɛ ka ɲɛ. Mais k'an sigi ko fo karisa tɛ se k'a kɛ ka ɲɛ an tɛ fɛ ka taa yan o tɛ dɛ. Wala n'a tɛ taa ɲɛ n'e fana nana dɔ fana bɛ sɔrɔ mun b'a fɔ a tɛ fɛ o. D'accord, wagati kɔni sera. An bɛ fɛ ka to i ni k'i fɛ. Merci beaucoup k'i fo i ka weleli la. Madame Kulubali Bintu Napo, Ibrahim Jawara n'a bɛ radio Danbe la a fɛnɛ bɔra ka précision di ko Mufa Sila tɛ Mufa Aidara. O y'a sɔrɔ Isa Kaba kɔni ale fɛnɛ hakili jigin kɛ k'a fɔ ko Mufa Aidara de don. Délégation minnu n'u u sera Farabugu au conseil tɔgɔ la Musa Bubakar Jara ka taa se Mufa Aidara ma olu tun bɛ au conseil ka maa minnu sugantira olu tun bɛ délégation na maa wɛrɛw b'a la mais n sera ka minnu fila tɔgɔ de tuni délégation na o ye nin journalistes la i ka fanga bala maa caman fana bɛ yen minnu sera kɛnɛ in kɔnɔ a don an b'u fo u ka wulikajɔw la k'u fo u ka timinadiya la sabula jamana ko don ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw walemadɔn maa sɔgɔlen tun bɛ Renouveau FM na sanga in kɔnɔ wagati min n'a sugantira ka di an ma an ka ɲɛmaaw fɛ o wagati nana cogo. Général de division Ibrahima Dairou Dambele yan fo état-major la an b'a fo a n'a ka denbaya ka taa se général de division Salif Traoré l'ex-ministre de la sécurité intérieure de la protection civile Madou Doumbia attaché à Tlobana ka taa se capitaine Adama Keita Dairou Dambele ka aide-de-camp don a bɛ lamɛnni na sanga in kɔnɔ a kun taara Gawo sanga in kɔnɔ a nana permission na an b'a fɛnɛ fo ka waleɲumandɔn lamɛndirɛjɛkulu Maɲanbugukaw tulo na fɛn min ye Labas Jirena ka denbaya an b'u bɛɛ lajɛlen fo madame Diallo Fanta Doumbia ka fɛnɛ fo kɛnɛ in kɔnɔ musokɔrɔba tulo na madame Doumbia Hassan Kulubali k'a fo ka taa se colonel médecin de la protection civile Famaga Doumbia k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲumandɔn Maɲanbugu fɛn min ye docteur Amadou Diallo dɔw ko Mamadou Diallo an b'a fo ka waleɲumandɔn kɛnɛ in kɔnɔ ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲumandɔn maa sɔgɔlen bɛ an na sanga in kɔnɔ madame Kulubali Wassa Samake maire délégué du centre secondaire d'état civil de Maɲanbugu monsieur le maire Bokar Keita k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲumandɔn hali bi a y'aw sɔgɔlen to Renouveau FM Renouveau TV Isa Kaba ani a ka maa welelenw journalistes fana fɛla ka dɔn jamana tagabolo la kunnafoni na min kɛra nin koɲɔgɔn in kɔnɔ plateau in ni Alahu Taala sɔnna ma maa welelen bɛɛ lajɛlen sera kɛnɛ kɔnɔ Isa Kaba Sidibe a fana ka labɛnw bɛ ka sigi sen ka sanga in kɔnɔ fɛn min ye réalisation ye n'o ye Awa Tafili Touré a bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan radio la Bintu ale tun bɛ régie la fɛn min ye Z Traoré u bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka Isana ka jama k'u kunbɛn a y'aw sɔgɔlen to Renouveau TV Renouveau FM kunnafoni lakika tile hɛrɛ Ala ka di an bɛɛ lajɛlen ma wasalam.